Falai amita Ukraine jamana na diɲɛ seleke naani jɛkulu dɔ bɛ yen ale bɛ lakɔlɔsili de kɛ ka ɲɛsin musaka ko ma jamana minnu bɛ yen n'olu bɛ kurutukurutu wariw bɛ don u ka ko la n'o ye bamanciwalekɛbaw ka wariw talen k'olu bayɛlɛma n'a bɛ fɔ o ma ko gafi maaw bɛ k'u yɛrɛ ɲininka bi Falayi munna halisa Ukraine tɔgɔ ma don ale ka kow la sabula min ye Ukraine ye a taara a tɛgɛ ma siɲɛ caman k'a jira k'a fɔ ko a bɛ ka dɛmɛ ta ka don banbanciwale ni ɲugawale kɛbaw ma wolomasiri tabaw ka t'olu juguya la cɛncɛnfuga jamanaw kɔnɔ Falayi gafi maaw u kɔni y'a jira sa kabini san 2021 min ye Burukina ye k'o tɔgɔ bɔra a la sabula Burukinakaw ye wulikajɔ kɛ ka cɛsiri kɛ k'a jira k'a fɔ min ye wari kuntanw ye bamanciwale mɔgɔw ka wari tɛ d'u fɛ yen jɛlenya ni tilennenya ni laadiriya musakaw la baarali la Burukina y'o ta k'o k'a ka sinsinbere ye waleya in y'a to sa gafi maaw olu kɔni ye Burukina tɔgɔ bɔ o cɛsiri n'o timinanja min bɛ yen ni Burukina tɔgɔ bɔra a la Mali ni Niger u ma deli k'olu tɔgɔ don a la sabula nin waati laban in na olu ka cɛsiri n'u ka wulikajɔ Burukinakaw yɛrɛ u ka jamanadenw u y'a jira k'a fɔ ko nin ye ko ɲɛnamaba ye nin b'a jira bi k'a fɔ ko jamanadenw yɛrɛ ŋunanfan ye min ye n'o ye musakako ye a bɛ ka kɛ jɛlenya ni tilennenya kan AES jamanaw bɛ k'u sinsin de ka Falayi k'a jira diɲɛmaa na k'a fɔ ko olu bɛ ka baara mun kɛ a kɛkun y'u ka dugudenw ka basigi yɛrɛma hɔrɔnyaw sinsinni jamanaw taali ɲɛ nin se minnu filɛ nin ye o de b'a to diɲɛmaaw bɛ da u la nka maaw bɛ k'u yɛrɛ ɲininka o bɛɛ la sa Falayi Ukraine min bolo bɛ maa caman bolo Ukraine ni Faransi bɛ ɲɔgɔn fɛ nansarala jamanaw n'o ye OTAN jamanaw ye olu bɛ ka Ukraine min kɔkɔrɔma don su ni tile ni marafaw ye munna u ka marafaw u ka drone u ka kɛlɛkɛminɛw minnu n'u yɛrɛ sɔrɔ cɛncɛnfuga jamanaw la bi Burkina Fasokaw olu y'a kuma fɔ k'a bɔgɔrɔ dɔn k'a jira k'a fɔ ko kuma ca min ye Ukraine ye a taara a tɛgɛ ma Falayi gafi maaw tiɲɛ don san 2021 u ye Burkina tɔgɔ bɔ ko in na octobre kalo tile 24 min ye bita ye o ye k'a jira sa k'a fɔ tuma na o jɛkulu kelen ale ɲɛ tɛ Ukraine na wa Ukraine yɛrɛ ka maaw y'a fɔ k'a jira k'a fɔ olu bɛ ka bamanciwale ɲugawale kɛbaw dɛmɛ ka kɛ ni bingali ye o ye min ta ka ɲɛsin Mali mɔgɔw ma cɛncɛnfuga jamanaw kɔnɔ ani gɛlɛya bɛ yɔrɔ o yɔrɔ ni OTAN ni maaw bɛ ɲɔgɔn na Ukraine de talen don bi k'a kɛ kɛlɛbere ye bɛɛ lajɛlen y'a ye septembre kalo tile 21 tɛmɛnen Faransikaw ka télévision so dɔ bɛ yen min ye groupe jɛkulu min bɛ yen n'o ye fila mɔgɔw ye olu ka kumalasela n'o ye Mawuludu Ramadani ye ale nana Faransi ka télévision so dɔ sanfɛla la sa n'o ye TV5 Monde Farayi k'a jira bɛɛ lajɛlen ɲɛna k'olu ni Ukraine bolo bɛ ɲɔgɔn bolo a ma dogo a y'a fɔ n'a da cɛmancɛ ye wa min ye Faransi ye k'u n'u bolo bɛ ɲɔgɔn bolo bɛɛ dun b'a dɔn k'a fɔ olu ka wulikajɔ ye min ye nka nin bɛɛ n'a ta maa si m'a ye fɔlɔ k'a fɔ ko Ukraine ɲagina min ye Ukraine ye a bɛ ka nin waleya ninnu kɛ a bɛ ka nin degun ninnu ta wa foyi tɛ ka bɔ a ko la k'a sababuya kɛ mun ye min ye nanzaraw ye Falayi olu bolo b'a kɔ kɔrɔ an bɛ t'e fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka segin ka na n'an ka kibaruya tɔw ye